Actuel Media jabarani filɛ bagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw mana kɛ diɲɛ fan o fan an ka foli ni tanu baw ye aw bisimila Actuel Media ka jeu kɛnɛ kan ni an b'a fɔ ma ko juin ye jeu min n'an bɛ yala ka don dugu kɔnɔna la ka sujet dɔ ta ka yala ni o ye an ka bi jeu o kun tɛ dɔwɛrɛ kan ni maa min kun sera ka Mali hymne national da bamanankan na k'a ban pewu i ma défaut foyi ma kɛ a la Actuel Media mɔgɔw bɛ crédit 200 la kɛ o tigi kunna an b'a fɔ aw ɲɛna ko c'est parti. Chef, ça va? Ça va là. Cocaïne. Donne. Il va quand? On va. Ouais, mais je la oula reina. Je inde doere. Ni sera hymne national da bamananga kaba. Actuel Media mo be crédit kem fla ki sans sali ti takabaya. OK, no. Isolé no. Oh. OK, papa. Mali mana kambo. Nyeta kele badon. Ambe kanche siri. Kala iduti me. So ajunganya kele kono na okene ma esi na mablega beka wuliki Ai aje ite jo ga be continue dra ga dade ama fa ko daga ni aje An la nifa amalla somo tracé ibsi to ni jampa muso ga to na jambo to buna fofana Buna fofana an be jere la bla an ka bi jere to wele kan ni mo kam sera ka Mali fasada bamanangana ka da ka ba ima foti foi gala Actuel Media mo be crédit ki be fla ki sans sali ti taka bayano an ta feke OK ama fa ko c'est parti Mali mana kambo nyeta kele bando anga wili kan tesiri ama fa wala balma ya ga sigi ni goina An la tanti Nsenu la somo Taroste ibsi to ni jampa ya awa ne tɔgɔ Adam Diallo OK tanti Adam Diallo an be jere la reina bi jeu inde do wele kan awɔ ni sera ka Mali fasada bamanangana ka ba ka sɔrɔ i ma foti foyi kala am crédit ki me fla ki kun sans Actuel Media mɔgɔw fɛ ɲaamɛ OK hali ne ma se kosɛbɛ n fana bɛ dɔɔni dɔɔni fɔ a la k'a yira a ka di n ye an maliyɛn bɛɛ fana ka s'a la awɔ OK ne bɔra tanti bɛ se nin dɔn Mali mana kunbɔ an bɛɛ b'an cɛsiri saya ka fusa malo ye jugu mana kunbɔ kɛnɛma walima kɔfɛla bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fusa malo ye farafina faso Mali jɔn jɔni ko hɔrɔnya bɛrɛ farafina faso Mali bɛɛ ama fɔ ko tanti y'a jɛ ne dɔgɔnin ça va ko ka yan i b'a kan i sigi tɔgɔ ni jamu kan yan Binaf Diallo an bɛ jeu la wɛrɛ ye wa bi jeu tɛ dɔwɛrɛ ye ni sera ka Mali fasada bamanankan k'a ban Actuel Media mɔgɔ bɛ crédit 200 la k'i kun sans sali ti ta ka bɔ yan nɔ kada ayi jɔ fɔlɔ sa ni crédit min kɛ ko e bɛna ci jama ne bɛna di tanti de ma e bɛna ci tanti de ma OK pour que tanti ka nisɔndiya effort fourni k'a bɛɛ da k'a ban y'a mɛn OK vas-y Mali mana kambo neta kele bando ambe kanche siri kaya iduti me so aju Mali ya kele farafina kele ya jugu mana kumbo konona okenema beka wili kijo saya kafisa malole farafina faso Mali Johnny ko oronya bere farafina na faso Mali kele iko kele ya ere Mali kle baby Mali kle be shimi jigi ya foro futira kaida den akili latigɛla pepewu
Wa ama ba ko le dogani ya soro ay tere ni ba ku an nani ba Monsieur Nula somo Torosi sigi dogani jam fay ne to Fatmata Berti Fatmata Berti Awo. ame jeri la wala ina wa bi jeri de dore ni sera ka aton appel mal da ba manana ka ba ima sigi ma jo ame credit me plala ki ku sans actuel media mo ko fe aha à ton appel Mali ba manana awo aya problème ok ni sele no abla ngata ok Mali mana kambo nyeta kele bando ambe banche siri kala iduti me so ajungani ya kele farafina kele ya juku mana kumbo konona wali kenema beka wili kijo saya kafusa maloye farafina faso mali kele iko kelenya kele farafina na faso mali kele iko kelenya kele mali kle baby mali kle besini jigiya foro futira kaira de wakili la tigera peu ama bogone bolam saya soro ni jarane wulare na go he kede dinana aya foto ma kerati kede 1000 francs na bonisi 2000 francs e ala abe ni migen kan tro ni bato e foto do muga aya jamana hymne national don français la waro go manangana o merci ne ko ni ngakiri sara bye bye. Nina tume danse actuel media jeu la bini amba fo ma ko juin anga bi jeu kunte do were kan ni mam sira ka mali hymne national fasada ba mananga na kaba actuel media mo to me kire de keme fla ki kun anya la bi anga bi yala konna la ma fla de jeu soro o ma fla ina akira ni sonja ani buyani karama konna la amba fo ko aw kana nyina ko abonné anga plateforme na nu e Facebook actuel media YouTube actuel media ou bien anga site internet ni o www.actuelmedia.net amba fo ko aw bye bye.